أطوارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. An balimaw, Ala ka foli n'a ka hinɛ n'a ka barika b'aw ma. An bɛ dugawu kɛ, Ala ma hɛrɛ kɛra silamɛden bɛɛ lajɛlen ye. An ka jamana, Ala ka san ɲuman d'an ma, Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye. Jamana kɔnɔdenw, Ala k'u kan bɛn, Ala ka bɛn bɛ jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ. Silamɛya, Ala k'a dɛmɛ. Silamɛya dɛmɛbaaw, Ala m'an n'u dɛmɛna Ala kɛra hɔrɔma kosɔn, Kuran la abin barka sɔn. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. N'o banna sa, wagati dɔ tuma sera an fɛ yan, o ye tarikutigiw, siiratigiw, Ala kira sani k'a bange, kabako min kɛra ka kɔn a bangeni ɲɛ, belebele don, an bɛn'o fɔ aw ye, parce que nin kalo kelen in, n'o ye Rabiul ye, ni tile 5 ye bi ye, a tile 12 de Ala kira bangena, sallallahu alaihi wa sallam. A tile 10, o kalo kelen in tile 12 kelen kɔnɔ ko kura, Ala kira fatura. Ala kabako b'ale de bolo, n'a b'o yira a ka jɔnw na. Kira min n'Ala ye maaw bɔ dibi la ni kira min ye, ni la ilaha illallah Muhammadu rasulullah dira kira min ma, ka na ni silamɛya samasen duuru ye: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadu abduhu wa rasuluhu. O ye samasen fɔlɔ ye. A filanan ye seli jɔli ye, a sabanan ye jaga dili ye, a naaninan ye sunkalo sunni ye, a duurunan ye alikaba hijili ye. Ni bɛɛ ma di ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin kelen, a tora a bɛɛ di dɔɔnin dɔɔnin. O de ye Ala ka lacogo ye. Adamaden yɛrɛ bɛ da lahalaw de la: bɔ maniji, joliji, sogokuru, kolokuru, ka na kolo fɛrɛ bɔ sogo la. O kɔfɛ, ka na min filɛ i la, i bɛna kalo 9 mana dafa ba kɔrɔ, i bɛna diɲɛlatigɛ la, ka na dalen k'i tɔn kan fɔlɔ, ka na sigili kɛ, ka na ŋunuma, ka wuli k'i jɔ, ka taama. Minnu bɛ kan ka kɛ i ye Ala bolo, a ka hɛrɛw n'a ka nɛɛmaw la, a b'olu k'i ye sani ka taa se wagati min dili min ma dugukolo kan, n'i b'o kɛ sani ka taa se o banni ma. N'o banna, i bɛ segin ale ma segin cogo min na, ale de b'o dɔn, a b'i minɛ n'o minɛcogo ye. Ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na. Masa min y'o kɛ, kira sani k'a bange, kabakoba minnu kɛra a ɲɛ, an bɛ dɔ fɔ aw ye o de la bi. من الحوادث المهمة التي وقعت عام مولده صلى الله عليه وسلم حوالي سنة 570 ميلادي. Kabakoba minnu bɛ yen, événement ba dɔw kɛra ka kɔn, a belebele dɔ ye jumɛn ye? Kira kira na bange san min, o y'a sɔrɔ Nabila Isa bange o san 570, nin kɛra o san. Kabakoba jumɛn kɛra o don? Abrahata al-Ashram, ملك اليمن، إلى مكة لهدم الكعبة، وهذه خلاصتها. O kabakoba ye jumɛn ye? Farafin de kun ye jamana mara fɔlɔ yɔrɔ caman, n'o ye Éthiopiens ye, olu ye arabu jamana mara. Masakɛ bɛ Éthiopie. ka gɔvɛnɛriw n'a ka kɔmandanw sigi sigilen bɛ a bolo u mana yɔrɔ mara o yɔrɔ marata dɔw la yamani a kun ye gɔvɛnɛri min sigi yen o tɔgɔ ye abraha masa tɔgɔjɛ ye lasiram de ye ale de kɛra yamani masakɛ ye ethiopie masakɛ ka bila nɔ rɔ a wulila ka na makan sɛgɛrɛ k'a bɛna alikaba ci a bɛna alikaba ci kun cogo jumɛn na o faranfasiya k'o walawala k'o d'i ma ni tariku nana n'a ye a bɛ tariku kitabu o kitabu bɛ yen n'o bɛ kuma silamɛya kan o bɛ bɛɛ nana n'a ye i bɛna a lajɛ ni ni kisɛ y'a la an bɛna dɔ f'i ye o la o ye jumɛn ye innal habasha malakul yamana ba'da himyar فلما سار الملك إلى أبرهة بن الصباح الأشرم إثيوبيان le ye Yemen mara Himyar ka mara kɔfɛ Himyar de tun ye yen mara u b'a ma ko Tubayi o de tun ye yen mara o ka mara kɔfɛ Ethiopienw nana ka na Yamani mara fanga selen Abraha tuma min ye Sabahi bun Lashram den ye bana kanisatan azimatan bisanaa ila jambi umdan yuqalu laha alqullais ale a ye egilisi dɔ egilisi ba a y'a dɔn yamanikaw kapitali min bɛ yen ko sanaa a y'a dɔn ye i y'a dɔn diɲɛ kɔnɔ kabakoma ko wolonwula min bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ sanaa o tɛ egilisi in ye dɛ o ye fɛn wɛrɛ de ye a y'a jɔ umdani kɛrɛfɛ a ye egilisi in tɔgɔ ko Qullais o Qullaisi lam yura mithluha fi zamaniha ɛɛ Qullaisi in dɔra wagati min diɲɛ kɔnɔ o don egilisi ɲɔgɔn tun tɛ yen a tun bɛ jamana min k'a ɲɔgɔn tɛ yen banaha birrukham a y'a dɔn ni karo de ye wa jidil khashab almudahab ani yiri ɲumanw min dilanlen bɛ k'a couleur kɛ komi sanu cogo wa qasada an yasrifa hajja al-arabi ilayha wa yabtula al-kaaba ala ka ŋaniya kun ye jumɛn ye fɛn o fɛn diinɛ o diinɛ ni fadenya t'a kɔnɔ a tɛ taa ɲɛfɛ fadenya de b'a to diinɛ bɛ taa ɲɛfɛ n'aw ka fadenya ɲɔgɔn na baara la ni fadenya bɛ fɛn o fɛn na o fɛn fana bɛ taa ɲɛfɛ nka ni maaw salayara ka i kun bɔ kow kan diinɛ bɛ lagasi de nin ka hami kɛra jumɛn ye a y'a ye nin don silamɛya ma na fɔlɔ silamɛya kun ma na fɔlɔ nka alikaba kun jɔlen bɛ san o san arabuw bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ kunda alikaba kan u bɛ taa hiju kɛ ale ka ŋaniya kɛra a bɛ nin egilisi in dilan ka arabuw kun bɔ alikaba kan k'u ɲɛsin a ka egilisi jɔlen ma ala ye fɛn min jɔ ka yamaru di n'a jɔlen ye ani adamaden ye fɛn min dilan n'a sɔrɔ min ɲininka i yɛrɛ k'i hakili la n'u bɛ se ka kɛ kelen ye alikaba maa tan de ye alikaba dilan o alikaba an fa adama jiginnen ka bɔ sanfɛ ka na dugumakolo ma yamaru dila malikaw de fɔlɔ alikaba jɔ bana bayta rabbil arsh ashrun fakhudhum malaikatullahi alkiram fa adamu فشيث فإبراهيم ثم عمالق قصي قريش قبل هذين جرهم فعبد الإله بن زبير بنا كذا بناه حجاج متمم alikaba maa tan de y'a dɔn ala ka malikaw de y'a dɔn fɔlɔ an fa adama nana dɔn o kɔfɛ a denkɛ sifa y'a dɔn o kɔfɛ nabila ibrahima y'a dɔn o kɔfɛ amalikaw y'a dɔn o kɔfɛ jurumu kun y'a dɔn o kɔfɛ osayi y'a dɔn o kɔfɛ kuraishi y'a dɔn abdullahi bin zubayi y'a dɔn hajjaji bin yusuf thaqfi nana dɔn ni alikaba bɛ nin dɔli tan naani de la Alikaba so jɔlen bɛ jɔli min na, a b'o tannan de la. N m'a fɔ k'a bili waraka ka dɔ d'a la dɛ, kɔsa in na magankaw y'a bili waraka k'a bili, o ko tɛ. Ka alikaba yɛrɛ bɛ jɔ ni maa 10 ka jɔli, a b'o de la. O alikaba, Ethiopie y'a ɲini o don, a bɛ diinɛ min kan, o ye kerecɛnya diinɛ ye. A ye egilizi de dilan k'a b'o ni Ala ka so jɔta kɛ kelen ye, ka arabuw kunda a ka egilizi kan ka alikabako tiɲɛ. فلما تهدد العرب بذلك غضب رجل من النساء من بني غنيم بن عدي بن عامر بن ثعلبة بن الحارث بن مالك بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس ابن مضر. على كلام وكو مضر، إلياس، مدركة، خزيمة، كنانة، مالكي، حارثي. كلام مالكي لسا من دي كلام وكو دوية. ومالك الدين حارثي، وحارث الدين ثعلبة، وثعلبة الدين عامرية، وعامر الدين عدية، وعدي الدين غنيمية. شيء بور أودلا قبيلة من نابو باوكو قبيلة مكون نساء وقبلتين شيء باروكة كامة كوكريتش كبافة كم عربو كمبو الكابا كان كونيشي كتاك إبليس جولما. أيوة والنساء من النساء من غابر قبيلة منا، والنساء الذين ولد الموية كانوا ينسئون الشهور على العرب في الجاهلية، فيهلون الشهر من الأشهر الحرم ويهرمون مكانه الشهر من الأشهر الحر الحل ويؤخرون ذلك الشهر. ففيه أنزل الله تبارك وتعالى إنما النسي زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. من سورة توبة. نساء أقرأ مية عرب قبيلة كندو ولك ما يرى الله تعالى كابنا جنية دارا في الدمي أيرى من ثانية أقول إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم صدق الله العظيم. أقول كلو جتيني الله تعالى يرى قبل الدين إن الله يسامو ولم بلند ونقول ولم بلدا ويكلو تنفلاي كلو تنفلا كلو يودي الله يرى محرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جمادى الأولى، جمادى الثانية، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذا القعدة، ذا الحجة. من دي كلو على بقولوا قبل الدنيا ما يسامولن بكل داعي كلو كتنفلاي. بو وكلو تنفلاينا كلو ناني مبالا ويحرم كلوي كلو ناني ويحرم كلوي وبدأ من ذا القعدة ذا الحجة محرم. سلفة فرنسا كلو أني سلبة كلو أني جمنة كلو والسبت كل من هنا ويحرم كلوي كل من وبعد داما وهي رجبية على كل لكم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وكلو تأماني إنكم أو سلامو كنا يركون في يكونوا أكن على كتاك ني على كتاك كلو تولي على كتاك ني على كتاك ينقطع من مديك نيو كهرم كلو كرون ينقطع من فلاد بديك ما ينكر إني فلا تظلموا فيهن أنفسكم وتمنى نقول هرم كلو من كنو ni maa min ye ɲuman k'a kɔnɔ kalo t'o la n'o ɲuman sara bɛ 10 ye hɔrɔnmakalo la a b'a kɛ a bɛ kɛ 20 ye. Bon hɔrɔnmakalo minnu filɛ sisan maaw de sɔrɔla arabu kabila dɔw kun don o bɛ kalo minnu bɛ yen o hɔrɔnmakalo ye jumɛn ye? Furancɛ kalo, seliba kalo, jɔminɛ kalo, Kɛlɛ kun haramuyalen bɛ maaw kan nin kɔnɔ, ni ninnu sera u kana kɛlɛ kɛ, ni arajiba sera u kana kɛlɛ kɛ. Kabini jahiliya tile tuma nin de bɛ yen, Ala ye nin de fɔ. Nka sa jahiliya la, arabu dɔw tun bɛ yen, o arabu kabila minnu tun bɛ hɔrɔma kalo dɔ daga ka kalo minnu tɛ hɔrɔma kalo ye, u b'o dɔ ta k'o bila hɔrɔma kalo nɔ rɔ, k'a fɔ ko ɲinan a bɛ bɛn n'a ka kɛlɛ kɛ nin kɔnɔ, san wɛrɛ an bɛ b'o la, an bɛ dɔ in bila a nɔ rɔ. Olu tun b'o de kɛ, olu ka baara tun y'o ye. Maa minnu tun b'o kɛ, arabukɛ min ye baro a mɛn ko kerecɛnkɛ in kɛlen bɛ ka egilizi dilan k'a b'a fɛ ka arabuw kun bɔ alikaba ka kun ɲɛsin yen ma, o cɛ min y'o mɛn, a bɛna baara min kɛ, n bɛna o de ɲɛf'i ye. Cɛ in de bɔra o kabilaw de la. Ala yɔrɔ o ye jɔminɛkalo ye, o kɛra ani kɛ a bɔra a ka so fo a nana Kulɛsi ma, n'o ye cɛ in ka egilizi jɔlen ye. A nana don egilizi in kɔnɔ ka badɔgɔta k'a kɔnɔ su fɛ, wa tagawata fiha laylan thumma kharaja. A ye badɔgɔta kɛ, karamɔgɔkɛ bɛ jɔ yɔrɔ min n'a b'a ka dugawu kɛ, a ye kalaman ta ka badɔgɔta kɛ ka yen bɛɛ nɔrɔ. I mana kabini i mana i kun don egilizi da fɛ dɔrɔn, badɔgɔta kasa b'i kunbɛn. N'i nana se karamɔgɔkɛ dɔyɔrɔ la tuma min, yen bɛɛ kɛlen bɛ kasa ye k'a bɛɛ kɛ banakɔtaga ye. Bon, cɛ bɔra, a ye nin mɛn, a bɔra a ka dugu de la ka wuli a kama ka bɔ a ka dugu la. A bɛ a y'a kɛ yɔrɔ min, a n'a ka dugu yɔrɔ ka jan, a bɔra a ka dugu la ka na jigin dugu in kɔnɔ k'a to fo su kolen bɛɛ taa la n'a egilizi dayɛlɛ ka don ka taa banakɔtaa ye, ka tila ka bɔ o su kelen bɛɛ ka taa a ka jamana kan. Ayiwa, dugu jɛlen, kerecɛnw nana don u ka egilizi kɔnɔ ka n'a sɔrɔ banakɔtaa kɛlen bɛ ka kɔrɔ tiɲɛ. U taara k'o ɲɛfɔ maa min kan k'a lase masakɛ ma, u y'a fɔ o ye, o y'a lase masakɛ ma. Ayiwa, ko dɔ nana banakɔtaa k'an ka egilizi kɔnɔ k'a fan bɛɛ nɔrɔgɔ. O fɔlen masakɛ ye min kɛ, n'o ye Aburahata ye, awa abiba a dimina, wa halafa, a y'i kali, la yasiranna ilal beyti hatta yuhdimahu. Ko a y'i kali ko walahi ale bɛ wuli ni kɛlɛcɛ ye ka taa alikaba sɛgɛrɛ, ka alikaba ci k'a mugumugu k'a nɔ bɔ dugukolo kan pewu, a nɔ tɛ to yen. Wa summiya hadha al-am, o de kɛlen nin san u y'a tɔgɔ da ko bi amil fili, ko samasow ka san. Falamma wasala, tuma min ni masakɛ in n'a ka kɛlɛdenw bɔra, a ye kalikan min kɛ, bɛna t'o kalikan dafa, n'o ye alikaba cili ye. A donni magan ka jan, a bɔra, a ye sira minɛ, a nana se Taif. Sani k'a se, arabu dɔw bɔra k'a kunbɛn sira la ka n'i jɔ a ɲɛ k'u b'a bali alikaba tali la, parce que u ka diinɛ fanga bonyan'u yɔrɔ, keleya nan'u na. Nin ko k'a bɛ t'u ka so de ci min y'u ka bato kɛ yɔrɔ ye. Nin don a y'a sɔrɔ silamɛya tɛ yen fɔlɔ, silamɛya kun tɛmɛna, kafiriya fɔra a kɔ, silamɛya nana fɔlɔ. Kafiriya ma yubdi'u al-batilu wa ma yu'idu, kafiriya ma ju jɔ wa a tɛ laban. An fa Adama nana dugukolo kan ni silamɛya de ye, ka denw sɔrɔ o silamɛya de ye. Ale kɛra kira ye, a denkɛ Sita kɛra kiraya kɔfɛ, ka kiraya nati Nabilayi Dirisa ma. O kɔnɔ kira dɔw bɛ yen ka na kiraya sani k'a se Nabilayi Nuhu ma sa, kafiri cayara. An fa Adama ye san 960 a y'o de kɛ dugukolo kan san'a ka sa. A bɛ sa tuma min, a yɛrɛ den a n'a mɔden a tuloma saba a n'a fufafu, a ye maa 100 000 y'a ɲɛ la minnu ye diɲɛ dɔn. Ale fatura, denkɛ Sita ye relais ta a kɔfɛ ka baara kɛ ni silamɛya ye. O tɛna taa fatu, Nabila Idirisa fɔr'o kɔ, a bɛ ka baara kɛ ni silamɛya ye. Nabila Idirisa fatu tuma min na, sani ka Nabila Nuhu na, Nuhu nana sɔrɔ dugukolo kan kafiriya fanga bonyana ka tɛmɛ silamɛya kan. Bon, mun ye misiri yɛlɛma k'a kɛ joso ye? Misiri yɛlɛmana k'a kɛ joso ye cogo di? Misiri min kɔnɔ, an fa Adama denkɛ cɛ duuru tun bɛ yen: Wudu, Yahusa, Yawuka, Nasir. Ninnu Ninnu de tun y'an fa adamadenw ye, olu jijalen bɛ ala bato la fo ka taa se o wagati maa bɛ si sɔrɔ. I y'a mɛn, an fa adama ye san 900 ani san 50, san 60 sɔrɔ si ye. Nabilayi Nuhu ye san 1000 ani san 200 ani san 60 sɔrɔ si ye si. Bɔn, an fa adamaden ninnu, u bɛ bato kan k'a kɛ misiri min kɔnɔ, kelen nana sa. Kelen salen, maaw y'a kɛ kasi ye. Sɛtanɛ ko k'ale natuma sera. Sɛtanɛ ko k'a natuma sera. Ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ, n'Ala y'i bila ɲɛmɔgɔya la, n'i ye silamɛ ɲɛmɔgɔ de ye, ni Ala ɲɛ siranya jɔnw b'i kɛrɛfɛ minnu bɛ siran Ala ɲɛ, i bɛ baara min na, a bɛ ɲɛ i bolo. Misali, n'i kɛra silamɛ ɲɛmɔgɔ ye, i ka entourage n'olu ye maa jogojuguw ye, k'o tɛ ɲɛ i bolo abada. Ninnu, sɛtanɛ nana f'u ye k'u kana kasi, k'u ka min salen filɛ, k'u ka nataliye dilan ka bila misiri kɔnɔ. Ni u nana n'u y'a nataliye ye, o n'a tɔ k'u jija alabato fɛ. Nin don, ni maa min tɛ ko laban dɔn, i b'a fɔ k'a ye ɲuman fɔ. Nin don y'a sɔrɔ nataliye dilali ka bila misiriw kɔnɔ, o tun tɛ haramu ye. Nin wagatiw tɛmɛna ka na yahudiya diinɛ daminɛ, nataliye bɛ dilan ka bila misiriw kɔnɔ. Ka na yahudi nasara diinɛ daminɛ, nataliye bɛ dilan ka bila misiriw kɔnɔ. Bɔn, nabila Sulemani yɛrɛ ka wagati la, a ye min lakala an ye sura saba kɔnɔ, a ko ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurun rasiyatin. Jinɛw tun bɛ baaraw kɛ nabilayi Sulemana ye, jɔlifɛnjanw, u bɛ nataliyebaw dilan ye. N'a sɔrɔ nataliye tun ye haramu ye, Ala tun tɛna o lakala an ye kuranɛ kɔnɔ. Musa, nabila Ibrahima ka bɛna se ka wagati bɛna se tuma min, a y'a sɔrɔ jo bato de bɛ yen. Nabila Ibrahima nana a ka maaw ɲininka, a ko ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifun, nin ye mun natali ye n'aw dumuni b'o bato kan? A y'a sɔrɔ nataliyew de bɛ yen. Nabila Ibrahima ka mɔgɔw, Namuruzu tile, u ka jo so kɔnɔ, jo 72 de tun bɛ yen, jo 72. Ni don o don mana se, o n'a ta sɔn ta, u b'o sɔnni kɛ k'o ka baara kɛ. O ye belebeleba dilanlen bɛ, ɲɛkisɛ fila b'a la, bolo naani b'a la, sen fila b'a la, a jɔlen bɛ ka ɲɛkisɛ fila in wo, o kɛlen bɛ ka yakutu de b'o kɔnɔ. Yakutu n'a bɛ yɔrɔ min, ni su kɔrɔ i mana ye, a bɛ k'i ɲɛna komi a bɛ mɛnɛ a yɛrɛ ma. O ye olu ka wagati ye. Bɔn, nin don sɛtanɛ bɛna don diinɛ la, a bɛna sago sɔrɔ cogo di? Parce que ni adamadenya donna diinɛ la dɔrɔn, diinɛ tiɲɛna. Diinɛ kira ka sabaw, n'o ye Sedina Bakari ni Sedina Umaru ye, olu ma sɔn adamadenya ka don diinɛ la. Diinɛ ye kuranɛ, diinɛ ye hadisa. Ala kira ye baara min kɛ, taara sira min fɛ, a ye min fɔ ani kuranɛ ye min fɔ, baara bɛ kɛ n'o de ye. O kana sɔn adamadenya ka don a la. Bɔn, maa dun bi i sago bɛɛ sɔrɔ nin fɛn fila la, kuranɛ ni kira ka hadisa kɔnɔ. I bi i ka muradu bɛɛ sɔrɔ nin kɔnɔ ka sɔrɔ i ma don adamadenya la. N'u ye nataliye fɔlɔ dilan k'a bila, sitana k'a sago sɔrɔ la. Minnu bɛ yen, cɛkɔrɔba minnu bɛ yen, a dilanna minnu ɲɛna, olu b'a dilan kun dɔn. Maa minnu bɛna kɔfɛ, diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ ten, fɛn fɛn man dilan ɲɛna, i tɛ cogo dɔw la. Ni nana, i b'i ka hakilina de fɔ. O de kosɔn tarikutigi caman bɛ yen, historien caman bɛ yen, u caman bɛ nkalon tigɛ histoire la ka sɔrɔ u tɛ foyi ɲɛ dɔn a la. Bisigiyaliw, takhmin, bisigiyali la, o ye adamadenya donnen a la. Tuma min ni wudu sara, u y'o nataliye dilan k'o bila. Minnu bɛ yen, u mana don, u bɛ salamu di ka taga ka t'u ka bato kɛ. Suwaw nana sa, o kɛra ten, u y'o nataliye dilan k'o bila. Yahuku nana sa, u y'o nataliye dilan k'o bila. Yahu sara, u y'o nataliye dilan k'o bila. Ka na Nasiru sa, o nataliye duuru bɛ yen sa. A kɛra minnu ɲɛna, saya tora ka na kelen kelen. Adamaden bɛ de sa ka ban dɔɔni dɔɔni. Mɔdenw de bɛna laban ka kɛ kotigiw ye, faw ye fɛnw ye ka sɔrɔ denw m'o ye, denw ye dɔ ye, mɔdenw m'o ye. Bɔn, i ye fɛn min ye, i bɛ se ka kuma o kan. Anw ye ko caman ye Bamakɔ kɔnɔ bi. N'i ye sisan denmisɛn minnu bɛ yen, i t'o dɔn, u m'a ye, u tɛ se ka fɛn fɔ a la. N'u ko k'u bɛ kuma, u b'u hakilina dɔrɔn de fɔ k'a sɔrɔ min ni sawaba tɛ bɛn. Ayiwa, Ala nana nin de kibaruya ye sa suratu Nuhun kɔnɔ. Qalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna wuddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasran wa qad adallu kathira wa qad adallu kathira. Nin jo naani, jo duuru nin ye maa caman lafili. Jo in lasili de ye n filɛ k'o de f'i ye. Ala nana kɛ cɛkɔrɔba minnu ni natɛliye dilara o tile la, olu nana ban kelen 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 ka na denw f'u kɔ. Minnu ta ye a fɔra ɲɛna, a fɔra ɲɛna, tor'o la. Fantanya nana bonya ka sɛgɛn bonya, sɛgɛn bonyanen a nana kɛ dɔw bɛ don misiri kɔnɔ, Ala ɲɛ siranya tɛ yen bilen. Ala bɛ maa jaabi n'i bɛ siran a ɲɛ de, n'i b'a wele n'a b'i laminɛ, n'i bɛ siran Ala ɲɛ a b'i laminɛ. Nka n'i tɛ siran Ala ɲɛ a t'i laminɛ. Ni Ala bɛ wele ni sigasiga ye a t'i laminɛ. F'i ka Ala wele, Ala ɲɛ siranya b'i la, i ka Ala wele dalen b'a la k'a b'i jaabi. Na kɛ u bɛna don misiri kɔnɔ, u b'u mago fɔ, mago tɛ ɲa. Sɛtanɛ ye dɔ nɛgɛn dɔrɔn k'a fɔ o ɲɛna ko cɛ, ko e ka taa nin jo kelen, natɛliye kelen jɔlen na bani, e k'i mago fɔ o ye. O y'i denkɛrɔ ka na natɛliye kelen na ka komi a bɛna salamu na k'i dɔn k'a muradu bɛɛ fɔ o ye. A y'o muradu fɔ yɔrɔ min kɔnɔ, ale bɔra, sɛtanɛ taara o dilan o ye o yɔrɔnin kelen bɛɛ. O mago ɲalen, dugu jɛra, a tilara du ka na ni mago wɛrɛ ye, o ɲana. Y'a dɔn masiba kuma ani balawu baara, masiba mɔgɔ dɔ de b'a kɛ, balawu mɔgɔ dɔ de bɛ balawu kuma ni fɔ, ale de b'a baara kɛ. O balawu mɔgɔ min b'a kɛ, a tɛ dan a kelen ma bilen. Ale y'o kɛ, o ɲana. Nka sa se bɛrɛ t'a ye, ale y'a fɔ dɔ ye, o nana ta fɔ, o ɲana. Fanga b'o la, fanga b'o la min kɛ, o nana. O mana fɛn fɛn fɔ natɛliye ninnu na, o bɛ ɲa. O mana fɛn o fɛn fɔ natɛliye ninnu na, a bɛ ɲa. O de tora sa ka kɛ f'a nana kɛ maa jugu minnu tɛ Ala fɛ, olu fanga nana bonya ka tɛmɛ ala jɔnw kan. Dɔw bɛ yen, olu bɛna misiri la, olu bɛ seli a cogo la, olu ka limaniya jɛlen. Dɔw bɛna, olu tɛna ni Ala ko ye, olu nakun ye jo ninnu ko ye. Don la dɔrɔn, dɔ de ye muru bɔ k'i jɔ misiri da la ko ni maa maa ni i ye Ala tɔgɔ fɔ olu ka misiri kɔnɔ bi ta tɛmɛnen ko n'i ma ninnu de tɔgɔ fɔ, u b'i fa. Kabini o kɛra, ala jɔn minnu tora bɛ olu, o ye misiri, o ye u ka joso bila. Misiri kɛra joso ye sa, misiri tɛ bila, a kɛra joso ye, joso bila. Olu yɛlɛma n'u ka so kɔnɔ, u b'u ka bato kɛ fo taa saya s'u ma. Nabilayi Musa Nuhu nana o période de kɔnɔ. A bɛna wagati min, a y'a sɔrɔ kafiriya ye dugukolo datugu pewu, silamɛ dɔgɔyara. Wa diɲɛ ko bɛɛ a b'o cogo de la. Ayiwa, tuma min ni masakɛ kafiri n'o ye Abarahata ye, ani kɛlɛ wulilen n'a sera Tayifi, arabu minnu bɔra ka don an ye, olu ka kɛlɛ tiɲɛnen, a ye cɛ dɔ bila, o ye Etiopien ye, o tɔgɔ ye ko Aswad bin Maksud, k'o ka taa Magan. N'a taara, k'a ka taa soboli kɛ Magankaw ka baganw kan. Yarɔ, kabini Ala ye diɲɛ da, sɛtanɛ ka fali duuru bɛɛ y'i ta san ta sa la. Fali duuru, Nabilayi Isa ye sɛtanɛ ye don la, fali duuru donnen b'a bolo marchandise la. U da, u bɛ faliw tɛ ɲɔgɔn fɛ, u bɛ ɲɔgɔn kɔ de, ɲɛfɛta bɛ ɲɛ, dɔ dalen b'o kan, dɔ dalen b'o kan, a duuru bɛ ɲɔgɔn kɔ, a yɛrɛ dalen b'u kɔfɛ sa, a bɛ k'u gɛngɛn. Tayi, an ka taa. Ani Nabilayi Isa nana bɛn. A ko a ma, Abal Harisi, a ko e tɛ marchandise ɲuman feere, n'i y'a jumɛn y'i bolo? A ko ni n ka marchandise don bɔ n ɲɛ, n'i tɛna san, n bɛna taa feere a sanbagaw ma. A ko ne kɔni t'a san. A ko ne m'a san, n wulila minnu kɔn, olu b'a san. A ko Ala m'an kisira. A ko ne kisira, minnu n wulilen b'olu kɔn, o tɛ kisi. Ayiwa, a ko baasi tɛ. A ko i ka marchandise ninnu natiri fɔ n ye, fɛn minnu don, n k'o dɔn fɔlɔ. A ko ɲɛfɛ fali, o donnen bɛ tɔɲɔni na. A ko o ye fɛn jugu ye. A ko min dalen b'o kan, o donnen bɛ yɛrɛ bonya la. A ko o fana ka jugu ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ kan. A ko min dalen b'o kan, n'o ye sabanan ye, o donnen bɛ janfa la. A ko min dalen b'o kan, n'o ye naaninan ye, o donnen bɛ hasidiya la. Min dalen b'o kan, n'o ye duurunan ye, o donnen bɛ dabali jugu la. Nin fɛn duuru de ye ne ka marchandise feereta ye. Ni Isa ko k'ale man kisira ma, ko ne kisira n wulila minnu kama, k'o tɛna kisi. A ko baasi tɛ, e dun bɛ taa nin feere jɛniw ma? A ko ɲɛfɛ fali, n bɛ t'o feere masakɛw ma, n'o ye tɔɲɔni ye. Masakɛ mana tilen cogo o cogo, maa dɔ bɛ mɔgɔ tɔɲɔ k'a doni da i kun, k'a turu da i kun, i dun b'a ta diyagoya, bari tiɲɛ don, a b'i ka baara dilan. Tɔɲɔni, n'i ye tɔɲɔnina dɛmɛ Tɔɲɔniya o tɔɲɔniya, n'i y'a dɛmɛ, Ala b'a cu k'a bila i la. Ala kira ko ten, sallallahu alaihi wasallam. A ko man aana zaliman sallatahu Allahu alayhi. Maa maa n'i ye tɔɲɔnikɛla dɛmɛ, Ala b'a cu k'a bila i la. A ko baasi tɛ. A ko filanan, a ko ye yɛrɛ bonya ye, ko i bɛ t'o feere jeni ma? A ko masakɔrɔsigiw. A ko sabanan don, a ko ye janfa ye. A ko i bɛ t'o feere jeniw ma? Maa minnu bolo bɛ wali nafolo la, i ye nafolo di maa ma k'a k'a baara, k'a n'a tɔnɔ tila, a mana dɔɔnin kɛ dɔrɔn, a bɛna ko douaniers y'a minɛ walima nson y'a suɲɛ, wari maralen b'a bolo k'a dogo. Ne e y'a kɛlɛ wagati damadɔ ka ban, a mana kalo damadɔ kɛ, a bɛna ko a ko n tɛ dɔ in ye, o y'a dɔn n bɛ se baara la, o hinɛ na, o ye wari dɔ di yan ko n ka yɛlɛma yɛlɛma a la, i ka wari de fili i kɔrɔ koyi. A ko naaninan ye, a ko donnen bɛ hasidiya la, k'i bɛ t'o feere jeniw ma? A ko n bɛ t'o feere moriw ma. A ko duurunan, ko donnen bɛ dabali jugu la, k'i bɛ t'o feere jeniw ma? Ko n bɛ t'o feere musow ma. A ko Ala ma ne kisira ka bɔ i ka fali duuru tɔɔrɔ ma. Nin na masakɛ y'a ka, n'o ye Ethiopie masakɛ in ye, a y'a ka kɛlɛ ɲɛbila bila k'u ka taa soboli kɛ maaw ka baganw kan. Olu taara magankaw minɛna ani misi minnu minɛna, Ala kira mɔkɛ Abdulmutalib bin Hashimi, o ka ɲaamɛ 200 kun bɛ o ɲaamɛ ninnu na, ɲaamɛ minɛni ninnu na. O ɲaamɛ minɛnenw de bɛ na, o de bɛ kɛlɛ balo ye. A nana Abrahata fɛ yen. Abrahata ye Hanatata Himyariya, a y'o ci ka taa Maka, k'a ka taa magankaw ka kuntigi an'u ka sirifikɛ, k'a ka t'u ɲininka k'o ye kuntigi. A k'a ma ko sal an sayyidi ahli hadha albalad wa sharifihim, taa nin dugu in kuntigi, taa ɲininkali kɛ an'u ka sirifikɛ. Fasala Hanatata nana don dugu kɔnɔ, a ye ɲininkali kɛ, o k'a ma ko Abdulmutalabi don. A taara Abdulmutalabi sɛgɛrɛ. A ko ciden nana Abdulmutalabi sɛgɛrɛ, kira mɔkɛ sɛgɛrɛ. A ko inna almalika yaqulu inni lam ati liharbikum innama ji'tu lihadmi hadha albayt. A ko masakɛ ko ka n'a f'i ye, a nalen filɛ sigi a ka dugu da la, k'a b'a jɛ i ma, a mana aw kɛlɛ kama. A ko nakun wɛrɛ t'a la, nakun ye alikaba so nin, a bɛ n'o de ci ka bɔ yen. N'a y'o ci dɔrɔn, a b'i kɔ don ka taa. A ye nin fɔ min kɛ, magankaw ka kuntigi ko a ma, a ko wallahi ma nuridu harbahu wala lana bidaka taqa. A ko ne fana bɛ n kali Ala la, anw yɛrɛ t'a kɛlɛ laɲini, se t'an ye, na fanga t'an na n'an bɛ se k'a kunbɛn, ani kɛlɛbolo min na an bɛ kunbɛn, fanga t'an na. Masa bɛ kelen mun fɔ ye: hada baytullahi alharam wa baytu khalilihi Ibrahim, fa in lam yamna'hu minhu fahuwa baytuhu wa haramuhu, wa in yakhlu baynahu wa baynahu fa wallahi ma indana dafur anhu. A ko nin so min filɛ nin ye, Ala ka so de ye, nin ye hɔrɔma yɔrɔ ye, Ala terikɛ Ibrahima ka so de ye nin ye. N'Ala sera, n'Ala sɔnna ka don a n'a cɛ, Ala ka so don, a ka haramu don. N'Ala bɔra kafirikɛ in so in cili cɛ, wallahi fanga tɛ anw na n'an bɛ se ka kafirikɛ ɲɔni ye ka bɔ so in ma. O kɛlen, Abdulmutalib ko ciden ma, a ko ne b'a fɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ, n yɛrɛ mago bɛ masakɛ la. Abdulmutalib wulila ani Abrahata ka ciden, n'o ye Hanatata ye, ka na se Abrahata ka kilise da la. Kilise dilanlen bɛ, a b'o kɔnɔ, kɛlɛdenw bɛ fan bɛɛ, u bɛ labɛn kan. Tuma min ni Abdulmutalib nana, a ko k'a fɔ masakɛ ye ko ale nana, a b'a fɛ k'a ye. U nana fɔ a ye, u nana fɔ masakɛ ye ko Kurɛsiw ka kuntigiba nana, k'a b'a fɛ a k'i ye. O bonyana a ma, a ko k'u k'a fɔ k'a ka don. Tuma min Abraha ka diɲɛ dara Abdulmutalib jɔlen kan, a ye Abdulmutalib jɔyɔrɔ bonya yira i kɔrɔ. A y'a a fisaya Abdulmutalib ka sigi duguma k'ale to sanfɛ, o ma diya ye. Bon, a bɔra yen fana, Éthiopien in ka Nabila Mutalib sigitɔ ye ale nɔfɛ a ka masaya sɛzi kan, n'o kɛra o na dɔ bɔ ale ka hayiba la. Maa wɛrɛ sigira a fɛ a ka sɛzi kan, o bɛna dɔ bɔ ale ka hayiba la. A jiginna ka bɔ a ka sɛzi kan, a ye tapis fɛnsɛn, a ye sigi tapis kan, ka Abdulmutalib sigi a kɛrɛfɛ. Ni n'a y'a sigi a kɛrɛfɛ, o ye foli kɛ. A ko dalaminɛ ma ko k'a fɔ Abdulmutalib ye ko yala mago jumɛn nana sa ale ma yan? Nabila Abdulmutalib ko ne a fɔ masakɛ ye ko ne mana dɔ wɛrɛ kama illa abairi allati Le a ko n nana n ka ɲaamɛw de kosɔn. Ba'ir ye jamu ye, a ba'ir ye. A ko n nana n ka ɲaamɛw de kosɔn, u ye ɲaamɛ 200 min minɛ, n nana o de kama. N nana masakɛ deli a ka n ka ɲaamɛ 200 segin ma. A kɛlen ka nin fɔ, Ethiopie masakɛ y'i kanto Nabila Abdulmutalib ma, a ko qad kuntu a'jabtani hina ra'aytuka thumma zahadtu fika hina kallamtuka. A ko n'i ye tuma min i ka ko kun diyara n ye ka bonya n ma kojugu, n ye dar'i kan wagati min, nka sisan ne ni bann'i la, an ye kuma daminɛ min kɛ, ni bann'i la. Abdulmutalib ko dalaminɛ k'a k'a fɔ a ye ko mun y'a to n'a ni banna ale la. Dalaminɛ y'o fɔ a ye min kɛ, ko dalaminɛ k'a fɔ a ye atukallimuni an mi'atay ba'irin asabtuha lak wa tatruku baytan huwa dinuka wa dinu abaika qad jitu li adli la tukallimuni fi. A ko i bɛna kuma n fɛ ɲaamɛ 200 de la, ɲaamɛ 200. N ka sobolilaw ye o ɲaamɛ 200 min minɛ i bolo, i bɛna kuma n fɛ o de la. So min n'o y'i ka diinɛ ye, i faw ka diinɛ don, n nanen b'o cili kama, i ma kuma n fɛ o la ko n k'o cili to yen fo ɲaamɛ 200. Abdulmutalib ko dalaminɛ ko k'a fɔ masakɛ k'a kana dimi, k'a k'a fɔ a ye ana rabbul ibili wa inna lil bayti rabban sayamnahu. A ko a fɔ a ye ɲaamɛ 200 min n'ale jɔlen b'o la, o tigi de ye ne ye, ne tɔgɔ dalen b'o la bi. Ko Abdulmutalib ka ɲaamɛ so min filɛ n'a nana b'o ci, o cili kama, tigi wɛrɛ b'o la, o tigi bɛna don a ni so in cili cɛ, ne ka sira t'o la. O yɔrɔ bɛɛ kafirikɛ ɲɛ minɛ ka bilen fa fo ni fiɲɛ bɛ bɔ bini kojugu fɛ. A ko k'u k'a ka ɲaamɛ 200 d'a ma, k'a ka bɔ a fɛ yen, k'a ka ɲaamɛ 200 minɛ. A ko se tɛ sotigi ye n'o bɛ se k'ale bali, ko se tɛ Ala ye n'o bɛ se k'ale bali kaba cili la. Ayiwa Abdulmutalib ko k'o b'i ni sotigi cɛ. Abdulmutalib wulila, a y'a ka ɲaamɛ 200 gɛn ka na kɔlɔsi sɛgɛrɛ Makan kɔnɔ, ka na kibaruya ɲɛf'u ye. A ko Makankaw ma k'u ka bɔ Makan kɔnɔ, ko bɛɛ ka yɛlɛ kulu sanfɛ, u ka taa don kuluw kɔnɔ. A sera min ma, gasi min bɛna kɛlɛbolo sɔrɔ, kafiri ni kɛlɛbolo min nalen bɛ, gasi min bɛn'u sɔrɔ, maana yankata min bɛn'u sɔrɔ, maara maara de ye gasimako ye min bɛn'u sɔrɔ. Wa kanu akthara min quraishin adadan, kafiri ni kɛlɛbolo min nalen bɛ, o ka ca ni Quraishi ye, a bɛ siɲɛ 10 bɔ. Abdulmutalib wulila ma min sani ale yɛrɛ ka bɔ alikaba kɔnɔ, a nana alikaba da la, kon nɛgɛ min bɛ yen n'i b'o minɛ ka kon dayɛlɛ n'a ye, a y'o minɛ. Jamakulu tun b'a nɔfɛ Quraishiw la, a nana a bɛ ka Ala wele ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ Abrahata kan a n'a ka kɛlɛbolo kan. Abdulmutalib a ye nin fɔ, a ye nin kɛ, a kɛlen ka nɛgɛ in minɛ, alikaba da nɛgɛ minɛ ko cogo di? A ko Allahumma inna al-abda yamna wa rahlahu famna hilalak la yaghlibanna salibuhum wa muhaluhum adwan muhalak in kunta tarikahum wa qiblatuna fa'amir man bada ma bada lak. A ko ya ma, a ko jɔnkɛ n'o ye adamaden ye, a ka tilise o yɛrɛ bɛ don mɔgɔ ni a ka tilise cɛ kana se ka don a ka so kɔnɔ. Jɔnkɛ bɛ bada ni maa n'a ka so kɔnɔna cɛ. Ma Ala, nin yɔrɔ min ye e Alahu taala ka yɔrɔ ye, e k'o bali sa, kan'a to bolibatola ninnu, kurubatigi ninnu, kan'a to olu ka se i ka diinɛ la, a n'u ka nkalon siri siri min ni o ni u bɛ wuli ka na so in kama. Ala n'a sɔrɔ n'i b'u to yen, a n'an ka kɔrɔ, o tuma fɛn min fɛn o fɛn n'o bangena e ye, Ala ye k'o kɛ. Maa min Abdulmutalib ye nin fɔ, a bɔra, a yɛrɛ taara don kuluwo kɔnɔ k'i dogo. Abrahata sa, ale diminen nin kuma min fɔra a ye, Makan masakɛ, Makan kuntigi mana a ɲini ale fɛ a ka alikaba cili to yen, a bɛna ɲaamɛ 200 de ɲini a fɛ, ale y'o lasegin. Wa a bɛna alikaba ci ɲaamɛ 200 ni ɲaamɛ tɔ bɛɛ, a bɛ a bɛɛ minɛ. O y'ale ka miiri ye. A t'a dɔn k'a fɔ Ala de tɔgɔ ye ko Semasa. A t'a dɔn ko Ala de ye Semasa ye. A kun t'o dɔn. A kun t'o dɔn, n'a kun b'o dɔn, a kun t'a kɛ. Ale y'i labɛn ko bɛ bɛn Makan, ka na Makan ci. A ye ɲaamɛba, samasoba b'a bolo ko Mahamud. U bɛnnen bɛ alikaba cili kan sa. O ma kɛ, N'u ye samaso in ɲɛsin alikaba la, Maka ma, a b'i biri, a sɔn ka wuli. N'u y'a ɲɛsin diɲɛ fan tɔw tɔ ma, a bɛ wuli f'a bɛ boli u ɲɛ. Nka n'u y'a ɲɛsin alikaba la, a b'i biri. Sama min nana a bolo, n'u tun bɛna kɛlɛ kɛ nin sen in, sama 13 de tun b'a bolo. Olu b'o la, Alahu taala y'a ka baara kɛ. A ye chasseur bombardier dɔ labɛn i kɔrɔ. Ninnu m'o dilan, o ma dilan église, o ma dilan usine kɔnɔ. O bɔra yɔrɔ jumɛn? Kɔnɔw don. O kɔnɔw, u kalannen bɛ kɛlɛ cogo la fo ka s'a a ɲɛ ma. U kalannen bɛ kɛlɛ cogo la kosɛbɛ. Kɔnɔ in kelen o kelen, bɛlɛkisɛ b'i da la, tasumaba don, a tobilen bɔgɔ, jahanama bɔgɔ tobilen don. Bɛɛ b'i sen i sen fila la, kelen b'i sen kelen na, kelen bɛ sen kelen na. O de kosɔn Ala nana n'a ye a ka suratul fili kɔnɔ, a ko alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. A ko i ma yeli kɛ wa cogo min i ma ye baara min kɛ samasotigiw la, o na ni dabali jugu min yala Ala m'o kɛ tatiɲɛ kɔnɔ wa? Ala ye kɔnɔw ci ma, kɔnɔ minnu n'o ka ca, kɔnɔ in bɛ k'u kɛrun ni farakurun ye, farakurun ye jahanama bɔgɔ mɔnnen ye. Ala y'o kɛ i n'a fɔ ni maa min ye yirifura ɲɔbulu, n'i y'o tigɛ k'o bila baganw kɔrɔ, n'u y'a dun k'a foroki. I taara ɲɔfura tigɛ ka n'a bila baganw kɔrɔ, u y'a dun k'a foroki tuma min ka ɲɛgɛnɛw k'a la ka cɔngo, Ala ye samasotigi ninnu kuma o cogo de. Ala nana kɔnɔw ci u ma, kɔnɔ min ka ca, kɔnɔw bɔra u ni ba cɛ. Kɔnɔ in bɛ cogo di? Amthal al-khatatifi, nanagani bɛ cogo min, kɔnɔ in bɛ ten, a bɛɛ finnen don. Ma'a kulli ta'irin thalathatu ahjarin, kɔnɔ o kɔnɔ farakurun saba b'i bolo, kɔnɔ o kɔnɔ. Wahidun fi minqarihi, kelen bɛ dabalo la, wa ithnan, fila, fi rijlayhi, o bɛ sen fila la. Fa qadhafathum biha, kɔnɔw nana ka don ni bon n'o ye. Wa hiya, bɛlɛkisɛ in yɛrɛ ani min ka kan, mithla al-hanas, a bɛ komi tubabu sɔkisɛ bɛ cogo min, wala adas, ani tiganinkurunkisɛ, tiganinkurunkisɛ ni tubabu sɔkisɛ bonya hakɛ, a b'o cogo de la. La tusibu ahadan minhum illa halaka, n'a bɛlɛkisɛ kelen binn'i kan dɔrɔn i bɛ sa. Wa laysa kullu ma asabat, a bɛɛ b'a sɔrɔli kɛ koyi. Ni kɔnɔw y'o kɛ ka tila ka kafiriw bɛɛ faga tuma min, thumma arsala Allahu ta'ala saylan, Allahu ta'ala ye jiwo ci ka na, fa alqahum, jiwo y'u cɛ ka taa n'u ye ka t'u fili fil bahr, bahr Qalzum kɔnɔ. Walladhi salima minhum, maa kelen min kisira u la, wala hariban, o y'i kɔ dɔn, a bɛ ka boli, ma Abrahata, ani Abrahata bɛ ɲɔgɔn fɛ, ilal Yaman, u bɛ ka taa Yaman sɛgɛrɛ, u bɛ ka taa wa usibatu Abrahat, o ye Abrahata ye, u y'o yɛrɛ sɔrɔ ni bana ye, yatasaqat a'da'uhu anamiluhu, bolokɔnidenw, bolokɔni den kelen o den kelen, bolokuru kelen bɛ bin kelen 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 kelen. Wa kharaju bihi ma'ahum tasaqatu a'da'uhu hatta qadimu bihi Sana'a wa huwa mithlu farkhi ta'ir. O n'a nana tuma min sani k'a se Sana'a, a yɛrɛ tɔ kɛra i n'a fɔ kɔnɔden min ye kɔnɔ fan ci ka sɔrɔ kɔnɔden ma se, o den bɛ bɔ cogo min, farikolo tɔ kɛra o cogo ye. Fama mata, a ma sa fiyewu, hatta insada'a sadruhu an qalbihi, fo sɔn disi cira ka bɔ a sɔn ma, ka disi fara ka bɔ a sɔn ma. Ala y'o de bana bila Abrahata la. Wa qila awwalu ma ru'iyat al-hasaba wal-judri bi ardi arab dhaka al-am. Nson bana min bɛ yen n'a tɔgɔ ko nson, sisan ni furaw caman kɛra ni vaccin sɔrɔla la, u ye pikiriw kɛ f'a bɛ komi a tununna yɛrɛ. U ka fɔlɔ k'a ye arabu jamana kan, a kɛra nin san de, nson nana ye nin san. Wala mata Abraha, tuma min Abrahata sara, malaka makanahu ibnuhu Yakshum, a denkɛ Yakshum, O sigira fanga la ale nɔrɔ, o bɛnna Nabila Isa bange san 571. Wa nadaran li ahamiyati hada alhadith, k'a yir'i la importance min bɛ nin événement min filɛ ka kɛ nin ye, importance min b'a la. Sara al-arab, arabu labanna yu'arrikhuna bihi, o tun bɛ tariku ta ni nin de ye, u b'a ko samaso nasa. Komi Bamakɔ yan, wagati kɛra o tun bɛ tariku ta, mɔgɔw tun ye tali kɛ ni Kati kurun bin san ye, ni koba kɛra ka bɛn san min ma, u bɛ tariku ta n'o ye cogo min, arabuw fana tun bɛ tariku ta n'o ye nin cogo la. Lillahi ta'ala Abrahata ala Quraysh, n'a sɔrɔ Abrahata kun sera Quraysh la, wa tamma lahu hadimu al-Kaaba, ni alkaba ci kun dafara a bolo, la adkhalat ad-diyana al-masihiyya Makka, chrétien diinɛ kunna don Makan kɔnɔ, wa urghima al-arab ala i'tinaqiha, kuna arabu bɛ wajibiya ka chrétien diinɛ kɛ diinɛ ye. Lianna al-yaman, bari nin don Yaman kanat tabi'atan li umara al-habasha, nin don Yaman kun bɛ, n'o ye arabu jamana min ye Yaman ye, a kun bɛ Ethiopie masakɛw de ka yamarukan kɔnɔ, o bɛɛ dun ye chrétienw ye. Wa urghima kathirun min ahliha sawan min ibadati al-asnam aw al-yahud ala itinaq al-masihiyya. Ni nin kun kɛra, maa caman kun na don chrétien diinɛ la, a ka kan jobatolaw walima yahudiya minnu kun sigilen bɛ arab jamana kan, n'o ye Makan jamana ye. Wa kanat Quraysh tu'arrikh sinin bimawti Qusayy bin Kilab. Sani nin kun ka kɛ, arabu kun ka tariku ye Qusayy fatura san min, Qusayy Ala kɛra mɔkɛ min ye, Qusayy bin Kilab o fatura san min, parce que bi jalalati Qusayy, Qusayy kun ye maaba de ye o yɔrɔ. Falamma kana aam al-fil, tuma min ni samasotigiw halakili san kɛra, rakhat bihi, arabu ye tariku ta ni samasotigiw ka halakili san ye. وقد ذكرت هذه الفيل في القرآن، samasotigiw ka kisa min nana Qur'an kɔnɔ, Ala ko cogo di? A ko bismillahi rahman rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil يرميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف ماكول. صدق الله العظيم. يخبر الله رسوله بما حدث لأصحاب الفيل من سورة هنا. على دبك على كلا الدنيا كفن فاي كم سنة أسرة ني كلبولي كلبولي من الله كابتا الكابتشي وني سمسوك من يوم في وما كان من إلزامهم تجي ni kɛlɛ tiɲɛna o samasotigi ninnu bolo, ani Ala ka baara ye, Ala ye fɛn min cu ka bila u la, n'o ye kɔnɔ jama ye. Kɔnɔ jama bɛ ka jugu ninnu kerun ni farakurun ye, min ye jama bɔgɔ mɔnen ye. Tafsir sijil tinun yabisun aw mutahajjirun. Sijili yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ ye min ye, tafsiri ye min ye, bɔgɔ jalan, bɔgɔ jalan de, walima n'i ye bɔgɔ kɛra fara ye, bɔgɔ bilara fo k'a kɛ fara ye. Wa warada dhikru sijil أيضا في القرآن في سورة الهجر. أتمنى أن سجل من فلك عفيني كبر القرآن ورا من سورة الهجر من ينتهي على وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. أو مساء أن يسلم لك النبي اللي تقام فرقرنا تقول بغتوا لنا كام ويلي تقام وين. أقول سورة الهجر وأمطرنا عليها حجارة من سجيل ممدود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. أكو أو مساء أنا فرقرنا سنجي كجي اللي تقام سبيل قوكا كمن بولا بغمي نولك لن يغنى من فين دوكو كو سجيل مثل كم ميكروب كدو وتكلا ماو في الله، لأن اللفظ لا يفيد ذلك في اللغة. ميا لجل اللغة يرلا أنو تتانيون فان في فيو من دكيرا سببي كا سنسوتو هلاكي ولكو ساما في مما منكو كيب على كدين كيب على مشي منكو كيب يلبونا كي على كدين لا على يرى من فدرامبو دفو سلامو ياكات جمنتي أقول يا أيها الذين amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa laiban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullah in kuntum mu'minin wa idha nadaytum ila as-salati ittakhadhuha huzwan wa la'iban dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. A ko muminu, n bɛ jaga seere min d'aw ye, aw kana maaw ka aw teri ye, maa min y'a ka diinɛ minɛ k'a kɛ yɛlɛbɔnna fɛn ni ɲɛnajɛfɛn ye, maa ma n'a bɛ silamɛya diinɛ lagosi, a y'a lagosi lagosi cogo o cogo la, fɛn min tɛ bɛn sariya la, a tigi b'a dɔn, a y'e wele i ɲɛna k'o baara sina kɛ ka yɛlɛbɔnna k'i la, nin bɛɛ y'a dɔ ye. Walima maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɔ u ka tulonkɛw la k'u bɛ baaraw kɛ ka fɛn yira maa la, u bɛ silamɛya diinɛ fanba, fɛn min ka gɛlɛn n'o ye seli ye, walima fɛn min ka gɛlɛn n'o ye seli wele ye, u b'olu yɛlɛma ka seli kɛcogo tiɲɛ, k'a fɔ k'u bɛ ka alimami dɔ yira walima ka dɔ fiɲɛ yira ka silamɛya lagosi. Maa minnu b'o kɛ, Ala ye jagasere min da, an ka n'u k'an teri ye. Nka sa a tigilamaaw ka lahala min bɛ yen, o bɛ to Ala bolo, Ala de bɛ se o la. A ye min kɛ fasamasotigiw la, o ɲɔgɔn bɛ Ala bolo ka da diinɛ jugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. Silamɛkɛ ta ye jumɛn ye silamɛya la? I bɛ silamɛya min na, Ala ye min fɔ Ala kira ye dɔrɔn, sallallahu alaihi wa sallam, a m'a fɔ a ye yɔrɔ kelen, a m'a fɔ a ye yɔrɔ fila. A ko a ma ko fasbir ala ma yaqulun, sabali, diinɛ jugu bɛ kuma min fɔ, sabali. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Ala saniya, subhanallah caman fɔ Ala ye, i ka Ala tanu sani ka kɔ tile bɔ ani ka kɔ tile binni ye, su lɛriw fɛ ani tile nunkunw fɛ. Ala saniya a dɔrɔ n'Ala nana hɛrɛ min k'i ye, i na jɛ n'o ye. Ala m'an bɛnna sababa ma. A ko a ma yɔrɔ dɔ la, wasbir lihukmi rabbika, a ko sabali i ma ka kiiri ye. Ala ka kiiri ye jumɛn ye? N'Ala y'i da k'i tile ni maa jugu min bɛn, k'i sigi ɲɔgɔn kɛ maa jugu min ye, k'i jɛ ɲɔgɔn kɛ maa jugu min ye, a tigilamaa bɛ ko minnu ta k'i sɛgɛrɛ, Ala de y'i tile bɛn a ma. Ala ka kiiri dalen b'i kun, e se k'i kun bɔ a kɔrɔ. I bɛ sabali, i b'i ka bato kɛ a cogo la. I ka bato min kɔni b'i bolo, kan'o bila maa si ye, parce que o de fɔra Ala kira ye. A ko walaqad kuzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzibu wa uzu hatta atihum nasruna wala mubaddila li kalimatillah. A ko ye kira caman nkalontigiya ka ko ye Muhammadu ɲɛ. O kira minnu nkalontigiyara kafiriw fɛ ani sigiɲɔgɔn juguw fɛ, kira ninnu sabalila fɛn kan. Fasabaru ala ma kuzibu, kiraw sabalila fɛn kan, maaw y'u nkalontigiya min kɛ, o sabalila kan. Wa uzu, maa jugu ninnu ye kira ninnu tɔɔrɔ, i bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ dɔw, u y'a bɛɛ lajɛlen da u kan, hatta atahum nasruna, fo anw masa ka dɛmɛ nana kiraw ma. Don min n'i b'i ka diinɛ kɛ, n'i ka diinɛ jɛlen, n'i nafigiya t'i la fiyewu, tɛmɛ i ka diinɛ baara fɛ, Ala ka dɛmɛ minɛ ma don la. A y'o de fɔ kira ye ko wala mubaddila li kalimatillah, nafalenbaga tɛ Ala ka kumakan na. Ala ka kumakan ye jumɛn ye? A ye layidu ta, ni maa min sabalila, a b'i dɛmɛ. O ye layidu min ta, o ye diɲɛ. A y'o de fɔ Ala kira ye suratu Rum laban yɔrɔ la, a ko fasbir inna wa'adallahi haqqun, sabali, Ala ye layidu min ta i ye ko n'i sabalila ka ale Ala bato, n'i sabalila ka ale Ala wele, n'i sabalila k'i ka ko yira ale Alahu taala la, n'i sabalila ka to ale Ala kɔfɛ, a b'i dɛmɛ. O layidu min filɛ ye, haqqun, a k'o ye tiɲɛ de ye. A y'o de fɔ Ala kira ye, a ko wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, kana to maaw k'i bɔ i ka sabali kɔnɔ, maa minnu n'olu tɛ danganiyali kɛ ni Alahu taala ka layidu dafali ye. Maa dɔ bɛ yen maa jɛɲɔgɔnw na, maa dɔ bɛ yen maa taamaɲɔgɔnw na, maa dɔ bɛ yen musow la, maa dɔ bɛ yen denw na, olu dalen tɛ Ala ka layidu la. Min ka gɛlɛn silamɛkɛ limaniya kɛ k'i la, i ka da Ala la. Foyi tɛ adamaden sɔrɔ n'Ala ma jɛn n'a ye. N'Ala sɔnna min ma, o de b'i sɔrɔ. N'Ala ma sɔn fɛn fɛn ma, maa e kɔni ka sabali. N'i sabalila, Ala ka dɛmɛ bɛ i nɔfɛ. Min de ye Alahu taala a ye fɛn min kɛ fɔlɔ ka silamɛya bonya sani ka Ala kira na, ka Ala kira bangeni kunbɛn n'a ye, o de kɛra nin ye. Amul fil taara nin de kan. Wala an bɛ bɔ o la tuma min sa, parce que diɲɛ fɛn fɛn bɛ yen, diɲɛ fɛn o fɛn n'a bɛ lakali adamaden ɲɛna, tiɲɛ tiɲɛ bɛ yen, tiɲɛtigiw ni maa tilennenw bɛ da o la, dɔw bɛ dantɛmɛ kɛ a kɔnɔ. O ye diɲɛ ko bɛɛ ye, o de ye adamadenya mana don dantɛmɛ min na. N'o tɛ, fɛn o fɛn n'a bɛ yen n'a kɛra, n'i b'a fɔ a tiɲɛ bɛ yen, i b'o fɔ ka dan o yɔrɔ la. Ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam, kira bangena mois de août, mois de août, kira bangena août tile 20. A bangena ka bɔ o de ma août tile 20. Nabila Isa bange san 570. A bangena ka bɛn fajiri dama ntɛnɛn don. O fana a y'a sɔrɔ o bɛnna kalo jumɛn ma? An filɛ kalo min na, o tile 12 su ka bɛn woto tile 20 ma. Makankaw, kira bangena yɔrɔ min, makankaw yɛrɛ bɛ taa yen joora. An filɛ hali wagati min na, kira bangena yɔrɔ min, makankaw bɛ wuli ka taa yen lajɛ. O kɛra kira bangena samaso sigiw nana san min kira bangena o san. A kɛra wale arba'in khalat sana khalat min hukmi Kisra Abu Nushirwan Khasru bun Qabad bun Fayruz bin Makka. Kira bange tuma min, a y'a sɔrɔ san 40 tɛmɛna Kisra ka fanga la. Kisra ye jɔnni ye? Anushirwan a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Khasru, Kabadi den don, Fayruzi den don, o ye Farisikaw ka masakɛ ye. Kira bangena Magan yɔrɔ la, yɔrɔ min dɔnnen bɛ u b'a fɔ ko sufɛ sugu. Kira bangena yen, yɔrɔ min n'u b'a fɔ ko sufɛ suguni, kira bangena o yɔrɔ de la. A bangena du kɔnɔ, du min sarat tud'a bidar Muhammad bin Yusuf Saqfi. U tun bɛ du in tɔgɔ wele, a nana laban du in tɔgɔ laban nana laban ka da Muhammad bin Yusuf Saqfi den na. O ye Hajjaji bin Yusuf Saqfi balimakɛ Muhammad bin Yusuf. So in laban o de tɛ a la. Wa udkhila dhalika albayt fi dar hatta akhrajathu al-Khayrazan umm al-Hadi wal-Rashid faj'alathu masjidan yusalla fi. A tora yen, so in kira bangena so min kɔnɔ, u kun y'a don du in kɔnɔ. A bangena so min, u y'o don Muhammad bin Yusuf Saqfi ka du kun y'a so in don o kɔnɔ. A tora ten fo Khayrazan nana labɔ, n'o ye Ummul Hadi ye, Hadiba ani Rashid. Rashid ani Hadi ninnu ye masakɛdenw de ye. Rashid ni Hadi olu ba, olu de ye so, o de ye so in bɔ yen ka so in dilan k'a kɛ misiri ye, u bɛ sola kɔnɔ. Sani ka taa se o don ma, so in kun ye Aqil bin Abi Talib de ta ye, Seydina Ali balimakɛ Aqil. Wa nazala ala yadi shifa. Kira bɛ bange timinɛmuso min kun b'a n'o kɛra sage-femme ye, o ye Shifa ye, Abdurahman bin Awf ba, o de ye kira tinɔminɛ kɛ a ba ama Aminata la. Fahiya qabilatu, o de kɛra kira ka sage-femme ye. Rafi'an basarahu ila sama, kira ye bange tuma min, ɲɛ kɔrɔtalen bɛ ka sankolo lajɛ. Wadi'an yadahu bil ard, bolo dalen bɛ duguma. Wa kanat ummuhu tahaddus, kira ba kun bɛ kuma, a kun b'a fɔ annaha lam tajid hina hamalat bihi ma tajiduhu alhawamilu. Muso kɔnɔma tɔw bɛ fɛn minnu sɔrɔ, giriya minnu sɔrɔ, u bɛ kunkolodimi misɛn minnu sɔrɔ, fɔɔnɔ minnu minnu la, ɲugu minnu minnu la, a ko ale m'o sɔrɔ ala kira ka kɔnɔbara la. O tuma min na ni ba in nana bange ni kira ye, n'o ye Aminata ye, arsalat ila jaddihi, a y'a sɔrɔ kira mɔkɛ n'o ye Abdulmutalib ye, o tun bɛ ka tawafu kɛ alikaba la. A jiginna yɔrɔ min kɔrɔ, a ye ci bila ka taa Abdulmutalib ma. O su bɛɛ faja ilayha, Abdulmutalib nana ala kira ba amma Aminata sɛgɛrɛ. Faqalat lahu, a y'i kanto Abdulmutalib ma, a ko ya Abal Harith, a ko Harith fa, parce que ala kira a fa Abdullahi ani cɛ caman de tun bɛ fa la, denkɛ cɛ 10 tun bɛ yen. Musa ye o tun b'a fɔ Abdulmutalib ma ko Abal Harith, ko Harith fa. A ko wulida laka mawludun ajib. Abdulmutalib nana min kɛ, amma Aminata kama ko Harith fa, a ko den kabakoma wololi ye su in na dɛ, den kabakoma wololi ye su in na. Fada Abdulmutalib, Abdulmutalib jɔlen a jɔrɔ la. Ni fɛn fɔra mɔgɔ sani k'a ɲɛdɔn, jɔrɔ bɛ n'i la. A ko a ma alaysa basharan sawiyan, a ko yala adamaden dafalen tɛ wa? Sen 2 dafalen n'a bolo 2 dafalen tɛ wa? Qalat na'am. Ama Aminata ko k'a sen 2 dafalen don, bolo 2 dafalen don. Walakin ngasa sakata, a bɛ jigin tuma, a jiginna sajidan, a ye sujudu de bi Ala ye. Summa rafa'a rasahu, a y'i kunkolo kɔrɔta, wa asba'ahu ila sama, k'i bolokɔniden kɔrɔta ka sankolo lajɛ. O yɔrɔ bɛɛ fa akhrajatu umma Aminata, amma Aminata donna, a ye den labɔ k'a di Abdulmutalib ma. Wa nadara ilayhi, Abdulmutalib ye den filɛ. Wa akhadahu, a ye den ta. Wa dakhala bihi alkaaba, alkaaba dayɛlɛ ka don ni alakira denmisɛnnin ma ye. A jigin su, a donna n'a ye Kaaba kɔnɔ. Wa awadahu, a ye tanga ɲini kɛ Alahu taala fɛ alakira ye. Wa daa lahu, a ye duwawu k'a ye alikaba kɔnɔ. Thumma kharaja, o kɔfɛ a bɔra. Wa dafa'ahu ilayha, a ye den di a ba ma. Wa huwa alladhi, Abdul Muttalib de don, sammahu, ale de ye alakira tɔgɔ da Muhammadan, ko Muhammadu, o su bɛɛ. Faqila, u ko: kayfa sammayta bi hadha al-ismi? Mun y'a to i ye Muhammad tɔgɔ da la? Walaysa li ahadin min abaika, Muhammad tɔgɔ t'i mɔkɛw si la, mun y'a to i ye nin tɔgɔ dara? Faqala, Abdul Muttalib ko: inni la arju an yahmidahu ahlul ardi kulluhum, ne bɛ min jigiya, dugukolo dunge bɛɛ lajɛlen ka se ka den tanu, n ka jigiyali y'o de ye. Wa kanat tilka sana, o san, san min humila fiha bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kira ba dɔra n'a ye san min, o san, o san de kɛra sanat al-fatih, fonni san ye, wal ibtihaji, ani dugukolo ka cɛɲa san. Fa inna quraishan, bar quraish, kanat qabla dhalika, sani ka ko ala kira bangeni ye, quraish kun kɛra fi jadibin, u bɛ sankɔkɔrɔ kɔnɔ, wa bayqin, u bɛ koron kɔnɔ, azimin, koron min n'o ka bon. Fakhdarrat al-ardu, dugukolo bagayara ni fɔnifɛnw ye. Wa hamalat al-ashjaru, yiriw ye denw doni. Wa atahum ar-raghdu, nɔgɔya nana magankaw ma. Fi tilka sana, o san na. Wa min ajibi ma waqa inda wiladatihi, kabakoba min kɛra kira bange tuma la, n bɛ se min ka lakali ye, n'o bɛ hadisa kitabu bɛɛ kɔnɔ, n'o kuma ni b'a kan. Ma ruya min irtijaji iwani Kisra. Kisra n ye Anushirwani min f'i ye, kira bangena su min, a ka palais yɛrɛ yɛrɛ la, palais yɛrɛ yɛrɛli. Wa suquti arba'a asharata shurfa min shurfatihi, piyew kun b'a kɔrɔ, piye 14 bɔra ka bin palais jukɔrɔ piyew la. Wa dhalika, o kɛra ka da mun kan? Isharata, o b'a yira de ala an ila annahu lam yabqa min mulukihim almustabad bil mulki illa 14 malikan. O b'a yira k'a fɔ ninnu ka masakɛw, u ka masayaw, minnu ye masaya kɛ ka to masaya la, maa si ma t'u la bilen fo masakɛ 14. O 14 min fana tun filɛ, halaka asharatu, o masakɛ 14 na.